Foli ni tanoni be di magazine Jumali filɛbaga bɛɛ ma aw bisimila ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubaya la an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko farafin maa 100 minnu kɔni lakodɔnnen don kosɛbɛ olu kɔni tɔgɔw bɔra tɔgɔ minnu cɛla an ɲɛ bɛ Birama Sidibe tɔgɔ la olu cɛla n'o ye Samamɔnɛ administrateur ye. K'aw ladɔniya tuguni k'a fɔ ntolanci ta fan kɔni fɛ ko CHAN n'o ye championnat d'Afrique des nations ye o min bɛna kɛ Algérie an ka aigle locaux kɔni fɛnɛ ka liste dévoilé la u ka sélectionneur fɛ n'o ye Nuhu Jane ye. Ka dansigili kɛ aw ka nin bakuruba in na an b'aw ladɔniya k'a fɔ Kulukoro mara kɔni na ko banbagaci wale mɔgɔw kɔni ye banbagaci waleya 2 kɔni kɛ yen nɔ min ye dankarili kɛ maa 4 bonyanko ka ɲanamaya la Kasela ale ni Maraka kungo yan fan fɛ. Komi y'a fɔ ɲɛna bakurubaw la cogoya min na farafin maa 100 minnu kɔni lakodɔnnen don kosɛbɛ n'olu ka tɔgɔw bɔra a tɔgɔw kɔni cɛla an ɲɛ bɛ Birama Sidibe la a la n'o ye Samamɔnɛ administrateur ye. K'aw ladɔniya k'a fɔ ko Birama Sidibe yɛrɛ ale kɔni ye mɔgɔ ye sa min kɛlen don k'i mago don développement na n'o ye ɲɛtaga ye ale ni leadership ka fan fɛ. Wa tuguni Birama Sidibe yɛrɛ ale ye malien den ye a kɛlen don k'a ka dɔnniya fɛnɛ bila mɔgɔ bɛɛ ka bila la. An bɛ se k'aw ladɔniya k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ se ka waso ni Birama Sidibe ye n'o bɛ kɛ référence ye. Ntolanci ta fan fɛ sa ntɛnɛn janvier kalo tile 2 san 2023 fédération malienne kɔni dagayɔrɔ la sa an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko aigle locaux ka sélectionneur n'o ye Nuhu Jane ye ale kɔni ye maa 26 minnu kan ka taa CHAN na Algérie jamana kan a ye olu tɔgɔw fɔ. K'aw ladɔniya k'a fɔ ko CHAN in yɛrɛ a baaraw bɛ daminɛ janvier kalo tile 13 fo ka taa se février kalo tile 4 ma san 2023. An b'aw ladɔniya k'a fɔ ko Mali ale ni Mauritanie o ni Angola olu de kɔni bɛnnen don groupe D ma. An b'aw ladɔniya k'a fɔ tuguni ko olu ka sélectionneur yɛrɛ n'o ye Nuhu Jane ye a ko nin compétition in kɔni objectif ba tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka ko kɛ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ san tɛmɛlenw na walasa ka nisɔndiya lase maliyɛnw ma ntolanci ta fan fɛ. Ka dansigili kɛ aw ka bi kunnafoniya la an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko banbagaci wale mɔgɔw kɔni ye banbagaciya wale 2 kɛ Kulukoro mara la min kelen kɛra Kasela péage la ale ni Maraka kungo sapeur pompier yɔrɔ la. An b'aw ladɔniya k'a fɔ kunnafoni di kɔni ta sira fan fɛ sa ko in kɔni ye dankarili kɛ maa 4 bonyanko de ka ɲanamaya la fɛn min bɛ tali kɛ sapeur pompier yɛrɛ mɔgɔ 2 ale ni civil mɔgɔ 2 la. K'aw ladɔniya k'a fɔ ko nin kɛwale jugu in kɛbagaw kɔni u taara ni sapeur pompier mobili 1 ye ani u ye mobili 2 jeni ale ni siyɔrɔ fɛnɛ u ye o jeni. An b'aw ladɔniya tuguni k'a fɔ ko u kɛlen kɔ k'u ka nin wale jugu in kɔni kɛ u y'u kunda yɔrɔ min de kan sa o yɔrɔ kɔni tɔgɔ de ye ko Tɛnɛndugu. Sani ɲɛmaw ka communiqué kɔni cɛ sa an bɛ dugawu don kɛ Ala ka hinɛ kɛ banbagatɔw ye. Nin de tun bɛ dansigili kɛ aw ka bi kunnafoniya la aw kan bɛn magazine Jumali sanfɛ.